Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بدأت تفسير في الله جبا أمي أوفوك وليمان دون كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهيننا ككشنا كبركة الله كجدي كشيا ننا وكلنا بلا جلنك وجلو كنا كنوما مولا الدنيا كفو بي أمبي مالي بمكو كومين كاتيكوننا Jamiyatu Ansardin tonde munumbe la dala kula sanwo sanwo bi kene belebele dosigi ala kira jolo wala sa ko lo kofo u kanu be femi se mama jiana ninga si malahara o kella kale alslame jamawiye u bi kene wele ko shirifi u ka kene o hukumu kono nyina samba flantan konontola o bi be atako duru nama mi bara bela jelenkera ka be avril kaloma yani wajulu ke damine Jamiyatu Ansardin nyamala ka o communicate kono chekunda ani musokunda u bora ka foli ani tare di alslame jamama u kan nalla ninga u bismillah section de Bamako chebwa munu tumekene ka olu era e walnyimando la se fogata se communicate dugutigi la kawma fe munu boro la nge je ko sheria bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wal muslimat. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amebo ka jama bela jelen fo. Ko munu se wi rasia. Secrétaire bora ka fo tuko na ambe communicateur ka sigila sigi min kren na sirfu togola ka sirfu bonyanu korota ira mogowla. Ala bse ko ka on ira yetalle la hara tuko na. Mogo mi mana kene sigi sirfu ye. U bonya ira vraiment o tigi yɛrɛ ma ba dɔ ye sabula mɔgɔba o de bɛ mɔgɔba valeur dɔn sinon maa ni tɛ se ka maaba bonya donc n'u ye nin kɛ vraiment n'o ka kan an b'u fo k'u barikada u ka nin sigi in na an b'a ɲini ala fɛ nabagaw nabaga n'i sen ye yan sɔrɔ ala k'a k'i ye dalu ye lahara communicati k'a daminɛ a comité kelen bɛɛ la a n'a dafɛdugu bɛɛ a dafe commune bɛɛ Bamakɔ n'a lamini bɛɛ a bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ kɛnɛ kan yan bi vraiment nisɔnkadi an fari foninen don u nana ala de kama u nana diinɛ baara de kama an b'a ɲini ala fɛ fɛn min b'i nɔtu sɔrɔ ala kan'o kɛ k'o tatɔ sɔrɔ a dabɔra ala ɲɛda ɲinini min kama ala k'o nɔgɔya n'u ye a dabɔra kisi min kama ala k'an kisi ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma a dinɛ ala k'o nɔgɔya ye an karamɔgɔ sijani kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o danna ma ala k'an na bonya ala k'an na kɔrɔta a bɛ mun fɛ ni diɲɛ ye ala k'o nɔgɔya n'a ye a bɛ siran ni mun ye ala k'an na kisi ka bɔ ma ala k'o kɛ sigi in yɛrɛ bonya na hɔrɔma kama sali ala nabi salamu alaikum warahmatullah ala ka sigili ɲɔgɔn caman yira an na n bɛ kuma communicate muso bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sigili ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a di an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an karamɔgɔ sijan ani kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'a dan n'a ma wasa ala k'a dan n'a ma kɔrɔta ala k'a dan n'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ ni kɛra nɔrɔma in sigilen mɔgɔ n'a ka dɔrɔmɛ kelen don a la ala k'a falen miliyari la ka d'a bɛɛ lajɛlen ma ala k'a bɛɛ lajɛlen bɛɛ kelen ma jamana ala k'a kolo suma ala k'a o tɛmɛnen kɔfɛ an ka banbagatɔ minnu y'an kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bunaɲang ala ka lahara sɔn suma ye a bɛ nɛɛma minɛ ala ka camanba fara a ka nɛɛma kan ala ka sigili ni ɲɔgɔn caman yira an na ka bɔ k'an ka ɲɛmɔgɔ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo sigili ala k'a kɛ hɛrɛ ye ka d'an bɛɛ lajɛlen ma ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Afolna la wala ka nyaga dama. Comme je suis secrétaire de Bamako ko ne ka représenter alhamdulillah. A jaranye sigi ala ka ke here. Anga gringa jo ambe min no fe bien ani lahara o de ni. Munu kera sababu ye ka an nunjuru mine o de sirifu yi. Nama se ka femi ke sirifu ko o de koroko sitanye. Tiɲɛ la bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ donc an ka sigi an b'a ɲini ala fɛ an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la k'a ɲini ala fɛ minnu y'an kɔn an b'a ɲini u fɛ nka sisi ala ka hinɛ u la an yɛrɛ ala k'an ɲɛ k'an ta bɛɛ kɔnɔ bilahi an karamɔgɔ an tɛ ɲinɛ a kɔ
ala k'a mɛn ye ala k'an nabɔ ala ka n'an kama fitiri wale banabaatɔ ala k'u sɔn lafiya la banbatɔ ala ka hinɛ la yan kɔ kitiw ala ko nɔgɔya an'u ta jɛmu ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ye k'an ta dɔn kɔnɔ kira kanu ko sabu sali ala wa sali assalamu alaikum auzu billahi minash shaitanir rajim alhamdulillahi rabbil alamin an tilenna yɛrɛ ala ka sɛhɛrɛ la ala ka garijɛgɛw funi ala ka sababu ɲuman caman kɛ an bɛ dugawu kɛ an ka karamɔgɔ ye fɔlɔ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye ala ka hɛrɛ k'a ye ala ka jama karaba ye ala ka sababu ɲumanw kɛ Lafiyabugu dugutigi tɔgɔ la commune 4 tɔgɔ la Bamakɔ tɔgɔ la ko kana k'aw fo ka dugawu k'aw ye ni jama in ni jama in bɛ mɔgɔ hakili sigi dɛ ni jama in bɛ jamana kɔnɔ nin b'a to anw bɛ sunɔgɔ parce que nin bɛ silamɛya de yira nin bɛ hɔrɔnya de yira nin bɛ danbe de yira donc Lafiyabugu bɛɛ tɔgɔ la commune 4 bɛɛ tɔgɔ la ko ka bɔ ko ka dugawu k'aw ye ko ala k'aw kan bɛn ala ka jamana ɲɛmajɔ ala ka hɛrɛw kɛ sababu ɲuman ala k'a d'an ma donc o de dugutigi tɔgɔ la commune 4 tɔgɔ la donc tɛna kuma jɛnya ko ka bɔ k'aw fo n bɛ kuma kelen kɔni f'aw ye mɔgɔ dɔnbaga de b'i fasalen sa n b'o de f'aw ye donc n'aw ka ɲɔgɔn minɛ Sirifu y'a fɔ cogo min na a ka to ten n'o kɛra a bɛ ɲɛ an jigi b'aw kan kosɛbɛ a ka tuba ala sara Mamadu. Alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ wajulukɛla Isa Mahamani Sherifu Haidara a ye laseliw kɛ ni ka bilasiraliw kɛ an ka jɛ k'o baaraw seereya. آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين ala kan bɛ sababu ma آمين an b'a deli ala fɛ min y'an sigi hɛrɛ la ala kan wuli hɛrɛ la آمين sami an lajɛ ni kɛnɛ in kɔnɔna na hɛrɛ la ala ka kɛnɛ in kɛ hɛrɛ ye an bolo آمين ala ka kɛnɛ in kuncɛ hɛrɛ la آمين fɛn o fɛn sen y'a se ni kɛnɛ in kɔnɔna na ka dɔw kɛ a bɛɛ ye ka foli k'a bɛɛ la ka deli ala fɛ an natɔ sen dana bɛlɛ minnu kan ala k'o k'an ye baraji ye آمين k'o k'an ye bɔda ye آمين k'o k'an ye dalu ye آمين an segitɔ sen min da cɛncɛn ni kala ni bɛlɛ minnu kan ala k'o k'an ye jurumu yafa ye آمين ala k'o k'an ye tanga ye آمين ala k'o k'an ye sutura ye آمين an ka jamana an bɛ dugawu kɛ ala ka basigi don a kɔnɔ آمين cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ko to ɲɔgɔn ta la ni sigi ka kuma ni ɲɔgɔn faamu ni yafa ɲɔgɔn ma ni ɲɔgɔn tɛgɛminɛ ala ka o nɔgɔya an ye آمين an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ala ye ale min kɛ silamɛya jigi ye ka kɛ farafinna kunnawolo ye ka kɛ Mali fana ka basigi a n'a ka sutura a n'a ka lafiya sababu ye ala ye ale kɛ o ye a sɔnna o ma ka to ala kɔ k'a yɛrɛ kɛ o saraka ye anw ye ala kosɔn ka deli ala fɛ a y'o yɛrɛ di min kɛ ala ka o minɛ a bolo آمين ala kana foyi yira la lajarabi la min sabali tɛ a la nka an b'a deli ala fɛ ala k'a lafiya آمين ala k'a lafiya آمين ala k'a lafiya آمين ala ka lafiya آمين a bɛ min kanu n'an ye hɛrɛw la min bɛ o sanfɛ ale yɛrɛ ma sigi ni min ala k'o d'a ma آمين آمين a bɛ siran min ka anw sɔrɔ ani min ka a faso sɔrɔ ani min a bɛ siran min kana silamɛya sɔrɔ an bɛ ala deli ala ka ale yɛrɛ kisi o ma n'a ka denbaya a n'a ka ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen آمين an bɛ ala tanu k'ala waleɲuman dɔn ala min ye an sigi nin kɛnɛ nin kan an b'a fɔ ma ko Sirifu ka kɛnɛ Lafiyabugu yan nɔ wala commune 4 yɛrɛ la sigi bi ka kɛ Lafiyabugu ni ye sigiko 6nan ye ko 5nan nka ne kɔni ye caman sɔrɔ a la ye avril kalo tile 20 ye san 2019 o
kɛnɛ mina ɲɛnɛmaya a balimakɛ fɛ a n'a ka kalandeni kɔnɔdeni jolo bɔbali Isa Mahamani Sherif Haidara ka Ala fo Ala min ye nin bɛn ne ma ka nɔgɔya an ma an ka nin kɛnɛ nin sɔrɔ ka deli Ala fɛ Ala bi Ala mago bɛ min na kira n'a somɔgɔw ka ko la Ala k'o dɔnni di an ma hali bi an ka se k'o fɔ aw ɲɛna aw ka se ka dɔ fara kanu ka hali bi aw ni anw bɛɛ lajɛlen an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an ka autorité an ka dugutigilakaw tɔgɔ la ka an fa ni an kɔrɔkɛ fo n'o ye Kante ye a ka dakuruɲɛ 2 bisimilali la ni kɛnɛ in kɔnɔna na bamanan ko ten ko donna bisimilali ko ɲuman dugu kɔnɔ o bɛ kuma nɔgɔya a bolo an bɛ a fo ka dugutigilakaw bɛɛ fo ni mara in kɔnɔna na ka alimamilakaw bɛɛ fo ka karamɔgɔlakaw bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn fana ye a yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kɔnɔ Ansardini tɔgɔ la section de Bamako ani sous-section tɔw n'o ye commune tɔw ye ani quartier tɔw hali minnu ma y'an sɔrɔ n'u ŋaniya bɛ yan nɔ an bɛ Ala deli Ala ka nali sigi in kɛ u bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ an tɛna kuma caya an bɛ don an sigi kun na kɛnɛ in bɛ a yɛrɛ fɔ a b'a yɛrɛ promotion kɛ nka mɔgɔ min mana kɛnɛ nin sigi e b'i ta de sɔrɔ a kɔnɔ nka kɛnɛ in wasalen don ni a yɛrɛ u b'a fɔ ko fɛn ɲuman b'a yɛrɛ feere o ye tiɲɛ nka kuma dɔ la ni fɛn ɲuman ma ko fɔ a ti dɔn sukaro publicité kɛ ko a ka di nka publicité kan ka kɛ sabu dɔ mago bɛ sukaro la o t'a sɔrɔ yɔrɔ ɲuman dɔn kɔgɔ publicité kɛ ko kɔgɔ ka di a ye munumunu ka se a kɔgɔ timiman bɛ yan a ti fɔ ten nka kɔgɔ bɛ yan a bɛ sɔrɔ yan o kan ka yira sabu dɔ mago jɔn bɛ kɔgɔ la o t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔn o sira de fɛ nin kɛnɛ ninnu bɛ sigi a t'i sigi ko sirifiw ka dɔn Ala ye o dɔnni bila diɲɛ kɔnɔ ni jugu bɛɛ sereyara o kan nka a bɛ sigi de min bɛ fɛ ka u dɔn o ka se k'u dɔn min kan ka kɛ u ye o ka se ka kɛ o tigiw fɛ o tigi yɛrɛ bɛ se ka bɔ o nu ma cogo min na diɲɛ ni lahara Alakira sallallahu alaihi wasallam ale de y'a bɛɛ ye Kira Muhamadu de y'a bɛɛ ye n'a bɛɛ b'i bolo fo Muhamadu dɔrɔn foyi t'i bolo ni fu tɛ nka n'ale dɔrɔn b'i bolo ka na mɔnɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ foyi t'ale kɔfɛ nka n b'a f'i ye n ko n'i bɛ fɛ ka fɛn saba mɔgɔ saba sɔn fɛn kelen na n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ saba sɔn fɛn kelen na i b'a di cɛ ma ko n'a taara k'a k'a di madame ma k'o k'a di den ma a saba bɛɛ b'i fo k'a sɔrɔ a bɛ to kelen dɔrɔn de bolo mais a kelen kelenna si tɛ se k'a kale a ka ɲɛnɛmaya la k'i ma deli k'ale sɔn fɛn dɔ b'i bolo i b'a di téléphone i b'a minɛ i terikɛ i b'a fɔ ko n ka cɛ nin minɛ n'i taara i bɛ nin di an ka madame ma k'a k'a di an den ma téléphone kelen mɔgɔ saba e terikɛ ni hɔrɔn don a tɛ se k'a kale ko depuis n'a jɛra k'i ma fɛn ɲ'a ye a muso tɛ se k'a kale ko depuis a n'i jɛra k'i ma fɛn ɲ'a ale ye den kɔni kuma tɛ o cɛ in yɛrɛ b'i fo fɔlɔ i ka bonya la ni n'i muso ye ɲɔgɔn don min na a b'a fɔ n ka cɛ n y'i ka bonya ye ni ni den yɛrɛ ye ɲɔgɔn a b'a ko tɔntɔn n m'a ye i ka bonya di yan mɔgɔ saba fɛn kelen wa fɛn saba de ye ɲinifɛn ye Ala kira ani kira somɔgɔw
ni saba de kan ka sɔrɔ silamɛ bolo Muhamadu manto bolo pour que ka aljinɛ sɔrɔ nka n'i ko k'i b'a bɔ a da fɛ ni mi kɔlɔsi ko dɔ bi don a senkɔrɔ n ko Ala o ye fɔlɔ ye Ala kira o ye filanan ye kira somɔgɔw ye sabanan ye nka ni mɔgɔ ma farati k'i b'a bɔ a da fɛ ko k'a daminɛ Ala la ko ni dɔ bi sɔn ka don a senkɔrɔ k'i bolo bɔ a bɛɛ la n'i ko k'i b'a kelen-kelenna fana ta a bi sɔn ka caya i ma nka k'a fila sɔrɔ tako kelen na a fɔ ma ko 3 à la fois i b'a kira somɔgɔw minɛ dɔrɔn tɔ fila in b'i bolo kɛnɛkanko de don sɔsɔli si tɛ a la mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu kɛra Ala fɛ u dusukun yɛrɛ la ka sira Ala ɲɛ ka kɛ Ala fɛ mais u banna Ala kira Muhamadu la wa makhtalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum Ala ko kitabu dungew yahudiyaw ni nasaraw ma fɔ ɲɔgɔn kɔ kira ko la fo a nalen kɔfɛ kira yɛrɛ nalen kɔfɛ k'a dɔn coyi tamasiyɛn min fɔra an bɛnbaw fɛ ani minnu b'an ka karamɔgɔw ka gafe kɔnɔ kira laban ko la a sigiyɔrɔ ko la ani a yɛrɛ yecogo ko la n'a lahalaya la ani a jogo n'a ka kumakan na siga si t'a la nin de don nka ko a ma kɛ olu ye Ala ko baghyan bainahum juguya kama u banna la mais olu tun bɛ Ala fɛ wa u tun siranna Ala ɲɛ u bannen Ala kira la u ka Ala kanu ma foyi ɲɛ u ye tuguni u y'a siranna Ala ɲɛ koyi ka Ala bato ka kɛ Ala fɛ mais tuma min na Muhamadu nana n'u ye fereke don o ko in na Ala jɛna a ka kanu kɔ parce que Ala y'o fɔ hali an silamɛw fana ye ko wa in kuntum tuhibuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah n'aw bɛ Ala fɛ a ye tugu ne Muhamadu la Ala de bɛ k'o fɔ koyi Muhamadu bɛ se k'o fɔ a yɛrɛ ma de Ala de y'o don a la kul Muhamadu a fɔ in kuntum tuhibuna Allah a fɔ silamɛw ye ni min kɛra Ala fɛ o ka mun kɛ a ka kasi Ala la wa a ka Ala fasa da wa fattabi'uni a ka tugu e kɔ mɔgɔ man di ye tɛ tugu o kɔ k'o ladi o la a m'a fɔ ko ka kɛ kira fana fɛ ko ka tugu kira kɔ n'o kɛra yuhibbukumullah Ala bɛ kɛ aw fɛ n'i ma tugu kira kɔ i bɛ Ala ka kanu sɔrɔ o la n ko siga t'a la mɔgɔ dɔw kɛra Ala fɛ u banna kira la u binna dɔw y'a fila sɔrɔ u binna u kɛra Ala fɛ ka kɛ Ala kira Muhamadu fɛ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka ban kira somɔgɔw la kira yɛrɛ ni Ala banna u la tiɲɛ yɛrɛ la u tun bɛ Ala fɛ wa u siranna u y'a bato wa u ka Ala kira kanu siga t'a la mais u y'u suma kira somɔgɔw ma k'olu den kɛrɛfɛ k'u pan olu kunna o tuma na u y'a jɛ Ala de y'a fɔ Ala kira ɲɛna sallallahu alaihi wa sallam an b'o kuranaya de fɔ kira o kira tɛmɛna a bɛɛ ka degun kɔnɔna na u y'a fɔ o manto ɲɛna ko anw tɛ sara ɲini aw fɛ an ka kira lase in na in ajriya illa ala Allahi kira bɛɛ b'a fɔ ko ne sara o bɛ Ala de kan n ko Muhamadu fana tun kan k'o fɔ hali o jiginna a kɔnɔ k'a bɛna olu ta si fɔ Ala ko i ta in ni olu ta in tɛ kelen ye i ta in n'u ta in tɛ kelen ye olu y'o min fɔ ne de y'o f'u ɲɛna n k'u k'o fɔ ten nka e kana olu ta in fɔ e kan ka min fɔ ne bɛn'o f'e ɲɛna o kɛra jumɛn na Ala de ko ten kul la as'alukum alayhi ajran illa mawaddatan fil qurba illa al mawaddata fil qurba a fɔ ne tɛ fɛn ɲini aw fɛ n ka kiraya sara la dɔrɔn a ka kɛ somɔgɔw fɛ n masurunya mɔgɔw jango n ye bolosi minnu ma a ye kɛ olu fɛ minnu bɔra n na a ye kɛ olu fɛ kuma tɛ minnu bɔra n na ka kɛ n ye olu ta ka jugu tɔ yɛrɛ ta ye kul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba
ala do fo ala kira ina ko afu ɲɛna ko ite foyi ɲini ka kira fɛ kira sara la fo ka k'i somɔgɔw fɛ o kɔrɔ ni mɔgɔ min banna kira somɔgɔw la i k'a dɔn ko ala kira ka sara i y'a dun wa ajru risalati toha nabi bila zulumihi famawaddatukum ala kira ka kiraya sara ni mɔgɔ min ti fɛ k'a fɔ ko kira ta ka ti fɛ i k'i jɛ ka kɛ kira somɔgɔw fɛ n'o tɛ lahara don kira bɛna bolo ja ta nɔfɛ kira bɛna bolo ja ta nɔfɛ wallahi mɔgɔw kɛra kira fɛ tiɲɛ yɛrɛ la u y'a fɔ ten u ye kira bonya k'a kanu ka tugu a kɔ nka u ko ko kira kɔfɛ ko an tɔw bɛɛ ka kan ala ye banna o la ala kira de y'o fɔ koyi a ko ala kira somɔgɔw kana bila u ɲɛ kana bila u ɲɛ kiti la diinɛ baara ni a waleya la e ka n'i yɛrɛ bila u ɲɛ i ka n'o bila i kunna n'i ka kɔrɔya ye i ka n'o bila i kunna n'i ka kalan ye k'a fɔ k'a kalanna e bolo yɔrɔ n y'o f'i ɲɛna n ko kira somɔgɔw i b'a wolo i den tɛ i ka kɔrɔ a ye i dɔgɔnin tɛ i y'a kalan kɛ i ka kalanden tɛ i b'a wolo mɛ i den tɛ dɛ i ka kɔrɔ n'a ye i dɔgɔnin t'a ye nka i ka kɔrɔ n'a ye bɛɛ i dɔgɔnin tɛ i b'a fɔ k'a kɔrɔ ye ne ye mɛ kan'a fɔ ko n dɔgɔnin don nin kalan n'an bolo nka i ka kalanden tɛ la tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum a kana fɔ a b'u kalan diinɛ in de ko don i b'u kalan papiye sɛbɛnni na tableau kan mɛ diinɛ na e t'a dɔn u ye hali n'i y'u kalan min na u bɛ laban ka fɛn bɔ o kɔnɔ karamɔgɔ yɛrɛ tɛ min dɔn ahlul beyti adra bima fil beyti sokɔnɔmɔgɔw de b'a dɔn min bɛ yen so kɔnɔ sokɔnɔmɔgɔw de b'a dɔn min bɛ so kɔnɔ alakira somɔgɔw kanu o de ɲinina mɔgɔ minnu ye o fɔ ɲɔgɔnya alakira ko ten ko kana bila u ɲɛ an kan ka taa yɔrɔ dɔ de la o destination dɔ de bɛ an na yɔrɔ dɔ de laɲininen don an kan ka taa yen e ti yɔrɔ min dɔn ka mɔgɔ min bɔ n'e bilala a ɲɛ i bɛ taa n'a ye min na kɔfɛ nka i ka n'i jɔ a ka fara fana k'i jɔlen to dɛ to kɔfɛ mɛ i nɔrɔ a la a sen nɔ i sen nɔ bawo a bɛ taa yɔrɔ min na e t'a dɔn fana o la n'a tunune la dɔrɔn i bɛ taa ŋaɲa de fɛ wa anna haza sirati fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi nin de ne ala ka sira ye a tilennen a yi tugu o de kɔ a kana tugu sira misɛnninw kɔ a kana tugu sira misɛnninw kɔ a yi farara kurusiw ma a ka sira tilennen minɛ kira n'a somɔgɔw ka sira de ko don n'i tora sira misɛnnin minɛ na kuma dɔ la a b'i fama i siso ma a b'i fama i siso ma o la alakira sallallahu alaihi wasallam a ye min laɲini o de ye a somɔgɔw olu kanuni o bɛ kira kanu confirmer mɔgɔw fɛ ka kɛ u fɛ mɛ ko karisa bɛ yen nɔ k'a bɛ kira somɔgɔw fɛ ko mɛ alakira tɔgɔ tɛ se ka fɔ a ɲɛna a y'o mɛn dugukolo sanfɛ a bɛ kira somɔgɔw fɛ mɛ alakira tɔgɔ tɛ se ka fɔ a ɲɛna o tɛ yen mɔgɔ tɛ yen nɔ mɔgɔ min bɛ alakira fɛ ko ala tɔgɔ tɛ se ka fɔ a ɲɛna o kɔrɔ n'i ye mɔgɔ min kɛlen kira somɔgɔw fɛ dɔrɔn sigasi t'a la a bɛ alakira fɛ mɔgɔ bɛ alakira fɛ o bɛ ala fɛ mɛ mɔgɔ bɛ kɛ ala fɛ ka ban kira la mɔgɔ bɛ kɛ kira fɛ ka ban kira somɔgɔw la mɛ mɔgɔ si tɛ kɛ kira somɔgɔw fɛ ka ban alakira yɛrɛ la wa mɔgɔ ma kɛ alakira fɛ ka ban ala la o kɔrɔ n'i ye mɔgɔ ye ko kira n'a somɔgɔw ka d'a ye dɔrɔn kana ɲininkali kɛ ni kira somɔgɔ ka di mɔgɔ ye kana o ɲininka ko yala ko alakira ka ko b'a bolo cogo di bawo a ma kɛ somɔgɔw fɛ fiyewu ni alakira kɔsɔn tɛ a ma kɛ olu fɛ fiyewu ni alakira kɔsɔn tɛ voilà olu tali a bɛɛ b'o kɔnɔ ala de y'a fɔ
ala kira fana y'a fɔ k'a wajibiya a yɛrɛ kan k'a fɔlɔ a yɛrɛ la fɔlɔ Fatimatu Zahra البتول التكية النكية حوراء إنسية المتحدثة فيو ala kira madu Fatima ta kanka kira Fatima ta madu ala kira kanka kira sigilento Ai umake akasa ya bana la Fatima ta donaka ka sigilento a yɛrɛ y'a lajɛ k'a bɛ girin ka wuli a ma se Fatima ta nana don kira dalen kan a ko a denmuso ma ko Fatima a ko n bɛ yafa deli fɛ I donna k'an to cogoya min na n ma se ka wuli k'i kunbɛn a y'a bolo d'a fa y'a abati sahaba minnu b'a kɛrɛfɛ olu ko ala kira ko mais I den de don n'i ka kɛnɛ i b'a k'a ye ne dɛsɛra o la jalakili t'o la I den de don a ko n den de don a ka hakɛ de don ala ye nin den in kanu nin kɛ ne ma diyagoya ye k'a bonya o diyagoyara ne Muhamadu yɛrɛ kan o la ni degun dɔ donna kan ne ma se k'a ka hakɛ di n kan k'a ka jɛ ɲini o la ala kira sallallahu alaihi wasallam Salim anw ka kɛnɛ sigi nin kɛnɛ ninnu komitew caman b'a kɛ succession caman b'a kɛ alu bɛ tu kɛnɛ ka sigi n'a sigira mɔgɔ dɔw b'a filɛ k'an kɛ mɔgɔ sifa dɔw ye an tɛ olu ye tɔgɔ la nka ni kan bɛ kɔrɔ in de ma jaati an y'olu de ye silamɛya la bolofaraba fila a farali daminɛna fila la ala kira fatulen dɔrɔn a farali daminɛna fila la tɔgɔ fila tɔgɔ in kɛra danfara ye ka kɛ furancɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ a kɔrɔ tɔgɔ yɛrɛ fɔcogo la k'a sɔrɔ tɔgɔ ninnu kɔrɔ la a nɔrɔlen de bɛ ɲɔgɔn na coyi ni mɔgɔ min kɛra dɔ ye ka ban dɔ la dɔrɔn i bɛ kafiriya silamɛya tendance a bɛ fɔ o ma ko ahlu sunnati wa jamaa ahlu sunna wa jamaa o kɔrɔ ye jumɛn de ye ko ala kira ka sunna o dungew sunna ye jumɛn de ye ala kira ye fɛn o fɛn fɔ a ye fɛn o fɛn bɛ taa den ala kira la kumakan na kɛta la ani fɔta la ani ko min kɛra a ɲɛna n'a ma fɛn fɔ a bɛ fɔ o de ma ko ala kira ka sunna ala kira ye fɛn min fɔ anw ɲɛna a kumana ka fɛn min fɔ a bɛ fɔ o ma ko nin ye kira ka sunna ye bawo a yɛrɛ da de wara k'a ɲini an fɛ ko a ye nin kɛ walima a ma kuma mais a ye fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ kun bɛ a la n'o ye a yɛrɛ jogow ye ani a ye baara minnu kɛ o ladegebaga a bɛ fɔ o ma ko kira ka sunna sunna la belebeleba yɛrɛ kira yɛrɛ jogo ya jogo an ba Aisha radiyallahu anha u taara ɲininka ala kira la sahaba dɔw taara ɲininka ko a ka ala kira lahalaya f'u ɲɛna a ka a cogoya f'u ɲɛna yalasa u b'a ladege hadisi sahih bɛɛ kɔnɔ Bukhari ni Muslim kɔnɔ an ba Aisha ye mun fɔ ko kana khuluquhu al-Qur'an ala kira jogo ko kun ye kuranɛ de ye kuranɛ ye min fɔ ani k'an bali min na kira kun b'o de kɛ wa kun b'o de to n'i bɛ fɛ k'a ladege a ye ko kɛna khuluquhu a m'a ka fini don cogo fɔ o don in na a ma a bonbonsi bila cogo fɔ a m'a ka kurusi kunnama fɔ a ma ala kira yɛrɛ ka gese ɲimi cogo fɔ a m'a ka foyi fɔ Aisha de ko ten koyi n'aw bɛ fɛ ka kira ladege kira kun ye mun ye kɛna khuluquhu al-Qur'an a jogo kun ye kuranɛ de o ye a muso a daɲɔgɔn ye min fɔ nka an bɛ taa a yɛrɛ ye mun fɔ a ko bo isitu li utammima makarima al-akhlaq ala ye ne Muhamadu ci de ka jogobaw dafa jogo mana tuguni an k'o fara a muso ta kan ni minɛna yɛrɛ da dani masa yɛrɛ ye mun fɔ kira ye ko caman kɛ
kira ye ko caman kɛ a tun bɛ seli de o ba fa sen bi tɔn kuma dɔ la alakira bɛ su kelen kɛ jɔko fila dɔrɔn kan jɔko fila su kelen jɔko fila alakira tun b'o kɛ n'a wulila ka su jɔli daminɛ minuit la fo ka fajiri se mais a b'a kɛ jɔko fila dɔrɔn mais a ti jɔ a ti salamu la jɔko fila ka su bɛɛ k'a kan heure 4 a bɛ ka seli jɔko fila fa sen bi tɔn ka sen funu Aisha kelen de ko a ma ko Muhamadu Ala ko k'a yafara i ka jurumu tɛmɛnenw ma ani ka jurumu nataw a fɔ i t'i yɛrɛ lafiya a ko ala akunu abdan shakura a fɔ Aisha Ala ko yafa in ne man ka Ala barikada ni o la wa ne tɛ ka bato kɛ ka janimɛ ɲɛ boli walima ka aljinɛ ɲini mais Ala ye o yafa min di yan dɛ n bɛ ka Ala fo la de ne kan ka Ala fo la kira kun bɛ sun dɔ kɛ u b'a fɔ ma ko sawmul wisal suna yɛrɛ sira fɛ a fɔra ko o haramuyalen don mɔgɔ tɔw kan ko bawo ko Ala kira de ko ten ko a kana fɔ a b'ale ladege o sun in na sabu ko ale ma b'ale la dumuni o bɛ ale lamɛn o kun ye sawmul wisal ye sun cogo jumɛn de ye n'a ye bi an bɛ kari su la n'a ye fajiri subiri dun bi fajiri da in na a bɛ dimanche sun ka tɛnɛn sun tarata wulada fɛ a b'a ka sun tigɛ dimanche tɛnɛn tarata kɔrɔ tile 3 tile 3nan de a b'a ka sun tigɛ yɔrɔ dɛ mais nin sun gɛlɛnba in ani nin nafila gɛlɛnba in Ala kɛtɔ k'a fo a ye mun fɔ Ala kabara a ka mun de la a ka jogo fila in fo sen bi tɔn wa tile 3 sun Ala ma kaba ni si la a ko wa innaka la ala khuluqin azim Muhammadu bɛ jogo banka kojugu Ala kabara jogo de la Ala yɛrɛ kabako ye dan ye Ala de Ala ka kɛta bɛɛ kabako mais Ala yɛrɛ kabakora kira jogo de la k'a cɛ dan ka jogo ɲuman min k'a la ka kabakoya la o de kama Ala kira yɛrɛ kumana dungare filɛ kuma o kuma a b'a ye mɔgɔ yecogo bi mɔgɔ girin kan mais fɛn min ka fisa n'o ye a kun b'o dɔw de kɛ a b'a fɔ Allahumma kama hasanta khaliki fa hassini khuluki Ala ye ne Muhammadu dan ka n cɛ ɲa cogo min na hali n cɛɲɔgɔnw bɛ n kanu ne ye cogo ye nka Ala ne bɛ fɛ i ka ne jogo ɲɛ ka tɛmɛ n yɛrɛ ye cogo kan kama hasanta khaliki fa hassini khuluki Ala ye n jogo dan jogo cɛ ɲa cogo min na Ala n jogo ɲɛ ten kira ka suna ka ca nka belebeleba ye kira jogo ye ni mɔgɔ min y'o ta a ka Ala ni sira na ka jogo ta a ka muso biladon na ka jogo ta a ka sigiɲɔgɔn bonya na ka jogo ta a ka bangebaga ladon na ka jogo ta a ka den yatimɛ den ladon na ni mɔgɔ min ye Ala kira ladege o la o tigi de ye sunamɔgɔw fana la sunamɔgɔ ye ni suna kɔrɔ kɛra ka Ala kira labato ka ladege a ka kɛta bɛɛ la o tuma na ansardinu an b'a fɔ ko anw ye sunamɔgɔ dan ye mɔgɔ t'a ni suna cɛ dɛ suna min n'a fɔra k'o ka ladege dɛ bɛɛ b'a dɔn Ala kira ye sunamɔgɔ bɛɛ bɛnna ko Ala kira ka suna bɛɛ tɛ se ka ladege Ala kira ka suna bɛɛ tɛ se ka ladege k'i k'i jija ka suna matarafa mais suna yɛrɛ min fɔra ko k'o ladege dɛ o ye kira yɛrɛ ka jogo de a jogo bɛɛ k'o ladege ni mɔgɔ y'a ka jogo sɔsɔ ka na ni sɔnkolon dɔ ye walima kira ye fɛn min fɔ k'a y'a kɛ ni mɔgɔ m'o sɔsɔ Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko falyahzari lezina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim a ko mɔgɔ k'u kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ Ala kira fɔ ɲɔgɔnya ka Ala kira fɔ ɲɔgɔnya kira b'a kɛ tan e ka dɔ wɛrɛ kɛ kira k'a fɔ ye tan e ka taa dɔ wɛrɛ fɔ o de ye kira fɔ ɲɔgɔnya falyahzari lezina yukhalifuna an amrihi Ala ko mɔgɔ k'u kɔlɔsi mɔgɔ minnu bɛ kira kan sɔsɔ u b'a fɔ ɲɔgɔnya n'i y'o kɛ i bɛ mun sɔrɔ an tusibahum fitnatun
fitna kana na o sɔrɔ n'o ye lajarabi ni balawu ni gɛrɛgɛrɛ ni bagamanko damantan o de bɛ jigi kan diɲɛ na yan aw yusibahum azabun alim walahara fana lajaba gɛlɛn de bɛna t'i sɔrɔ tuguni n'o ye jahanama ye ala k'an ni silamɛw kisi nka suna tɔgɔlama aw ansar tɛ o ye an tɛ suna mɔgɔ ye wele tɔgɔ la nka an ye suna yɛrɛ paratigi la ani suna yɛrɛ kɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ fɛn tɔgɔ a n'a kɔrɔ tɛ kelen ye n y'o misaliya d'i ma ka kɔrɔ mais a ta ye kɔrɔ la seyidu kɔrɔ ye min ye seyidu tɔgɔlama ne bɛ ka wele n tɛ ka wele seyidu kɔrɔlama in na mais n bɛ ka wele seyidu tɔgɔ de la ale tɔgɔ tɛ seyidu a tɔgɔ ye Umaru de mais ni n y'a kɔrɔ n'o y'a sɔrɔ kɔrɔ in siran de kun don ne k'a ma ko kunnandi walima sayidu n'a bɛ arabukan mɛn a b'a fɔ ko ala k'an kɛ o ye n t'a dɔn n'i ye nin misaliya nin faamu o la ansar tɛ suna ye wele togo la i n'a fɔ e tɛ sayidu ye weleli la nka ansar ye suna yɛrɛ kɔrɔ ye min ye i n'a fɔ sayidu kɔrɔ fana ye kunnandiya ye togo min na ni mɔgɔ t'a fɔ k'o tɛ n tɔgɔ ye dɛ ne tɛ o ye o tuma na ansaru tɛ suna ye wele togo la ansar ye suna yɛrɛ kɔrɔ ye min ye ko k'ala kɛra ladege anw ye suna mɔgɔ de ye fan dɔ in fɛ dun silamɛya bolofaraba dɔw bɛ yen nɔ min yɛrɛ konen don diɲɛ kɔnɔ ko siya an tɛ siya ye tɔgɔ la k'a fɔ an ye sunamɔgɔ ye walima ansaru ye siya mɔgɔ de ye an tɛ siya ye wele tɔgɔ la parce que jɛkulu gurupu dɔ de tɔgɔ ye ko siya o tɔgɔ de y'o ye wala an tɛ siya ye nka siya kɔrɔ ko Shi'atu Ali ou Shi'atu Ahlul Bayt o de sympathisant d'Ali o kɔrɔ Ali kanubagaw Ali bɛ jɔn ni ala kɛra dɔgɔkɛ Fatumatu Zahra fa Hasan ni Fatumata cɛ Hasan ni Husaini fa o tuma na kira ye cɛ min yira k'a fɔ ne ye dɔnni dugu y'a bulonda ye nin wa ni mɔgɔ si tɛ k'a fɛ fo muminu wa ko mɔgɔ si tɛ ni cɛ in kɔnɔya fo kafiri o ye ala kɛra ye min fɔ ko fo nafigi de b'a kɔnɔya nka kodɔnnaw yɛrɛ bɔra ala kɛra ta in olu tɛmɛn'o kan ala kɛra ye min fɔ o y'a diinɛ sira ye a ko mɔgɔ si tɛ kɛ ni cɛ in fɛ fo muminu wa mɔgɔ si tɛ ali kɔnɔya fo nafigi kodɔnnaw ko ala kɛra bɛ ka min fɔ ko y'a diinɛ sira de danbe ni ko sɛgɛsɛgɛla olu nana ye ko mɔgɔ si tɛ kɛ aliw fɛ fo halala wa mɔgɔ si tɛ ba la ni ɲamɔgɔ den tɛ o y'a diɲɛlama ye walahi cɛ si tɛ kɛ kira n'a somɔgɔw fɛ ni halala tɛ wa mɔgɔ si t'u kɛlɛ k'u juguya fo i ba kɛ sigana mɔgɔ de ye ni muso ye i den y'a la kuma fɛ dɛ n'o tɛ a bɛ i kɛ siganama ye dɛ tiɲɛ fɔ a ɲɛna dɛ a k'o bila dɛ i k'i kala ye k'a fɔ a bɛ ka jogo min ta walahi e t'i cɛ wɛrɛ dɔn a fa kɔ i b'a fɔ a ɲɛna sabu sira ɲuman tɛ ni mɔgɔ min y'a ta dɔrɔn mɔgɔw bɛ siga i la jɔn den don a ma sɔsɔ mais kuranɛ tɛ nin ye dɛ kuranɛ aya tɛ nin tɛ hadisa ye dɛ mais nin ye hakika de k'a tun bɛ ka kɛ ten de a fɔ nin ma ko réalité ale ye réalité de a tun bɛ ka kɛ ten de wa fo ka diɲɛ wuli o kelen de don n tɛ far'o la a y'a sɛgɛsɛgɛ dɛrɛ a ɲaamin bɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ o tigi ka bɔkolo ɲagaminen don fɛn wɛrɛ b'a la min t'a yɛrɛ ye fiyewu alakira sallallahu alaihi wasallam a kanubagaw somɔgɔw kanubagaw olu bɛ wele ko siyaw o y'u ka taabolo de ye tɔgɔ de y'o ye ni an baw ka siraw ye ala bɛ ko dɔ kɛ o mɔgɔ dɔ ye a bɛ dɔ jɛ o la a bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ dɔ a bɛ dɔ jɛ o la an baw de ye nin yira an na yɔrɔ kumakan dɔ bɛ yen nɔ Seydou Ousmane Madani Haidara b'a fɔ bɛɛ ti kuma nin faamu ne ye kuma in ye a bɛ ka mɔnɛ a ko n'ale tun ma kɛ sirifi ye n'ale tun ma kɛ Haidara ye n'ale tun ma kɛ kira bɔnna ye ko walahi kira somɔgɔw tun bɛna dɔn
kira somɔgɔw tun bɛna dɔn ne y'a ye ka kɛ kuma kɔrɔmaba ye dɔw bɛ k'u cɛsiri kosɛbɛ ko f'u ka a ɲɛɲini k'a fɔ de ayi o kumanin dɛ ni ne tun ma kɛ kira somɔgɔw ye kira somɔgɔw tun bɛ dɔn dɔnnibaga si tɛ se ka kira somɔgɔw valeur fɔ ka tɛmɛ o mot nin kan o mot nin kɔrɔ tɛ se ka ban de ye i b'a dɔn a kɔrɔ tɛ se ka ban cogo min na wa Hayidara nin bɛɛ kɔfɛ kira somɔgɔw ma dɔn nin bɛɛ kɔfɛ e m'a fɔ o tuma na o fɔ da tɛ mɔgɔ kun o fɔ da tɛ mɔgɔ kun Hayidara ye min kɛ kira somɔgɔw yirali min kɛ ni mɔnɛ b'ale la o mɔnɛ tɛ se ka bɔ sabu mɔgɔ tɛ se k'o kɛ jango ko ka tɛmɛ ale ta nin kan walahi nin kuma nin ne ma a kɔrɔ tɛ yen a kɔrɔ tɛ ban de dɔnnibaga si tɛ se ka sirifuw ɲini k'u fɔ k'u dɔn k'i bɛ nin dimi nin bɔ k'i bɛ tɛmɛ nin kumakan nin kan Seydou Ousmane Madani Hayidara ale y'a ka sirifiya confirmer de ni a jogo ye awɔ an ma kɛ an ka sirifiya an ka papier filɛ nin ye n fa filɛ ka taa Ala kira la o papier bɛ dɔw bolo ka yala o nka o ko tɛ hali n'ale ta ma ye an yɛrɛ t'o ɲɛɲini yɛrɛ mais n y'o f'i ɲɛna n ko walahi mɔgɔ min bɛ sirifiya dɔn k'a fɔ ko dɔw de bɛ yen nɔ o tɛ ɲɛ maa bolo f'i ka bɔ kira la parce que Ala de y'o layidu di Ala kira ma kira ka lo laban a ka waati labanw na kira y'a ye kiraw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka ɲɔgɔn ka sira jɛya n'a donna fili la ou bien ni sira jɛngɛnna kiraw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ walima u bɛ na ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kira dɔw bɛ na ɲɔgɔn fɛ Musa ni Haruna Musa y'a ɲini Ala fɛ ko Haruna fara n kan o bɛ na ne kɔkɔrɔ don a bɛ na n ka kuma walawala parce que Musa tun ye dagara ye a nɛn jɛnna Firawuna fɛ a denmisɛnninlama Ala y'a ci a ko Ala n tɛ sira Firawuna ɲɛ mais kuma de ye kɔrɔti ye ne ka kɔrɔti ma farin n bɛ fɛ i k'an balimakɛ fara n kan kiraya la o bɛ ne kɔkɔrɔ don o bɛ kɛ n sɛmɛyɔrɔ ye o bɛ kɛ n jigin ni n ti yɔrɔ min na n b'a bila yen a bɛ kɛ n ka assistant ye n kɛrɛfɛ a bɛ kɛ n ka khalifa ye n kɔfɛ wa a bɛ kɛ n ka kuma lasela ye n ka porte parole olu fila de cira ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ dɔ la Ala yɛrɛ b'a ko izhaba a fila ka taa Firawuna fɛ yen nɔ a fila ka taa nka o ye Musa y'a ɲini mais Ibrahima tun ye kira ye ka denkɛ cɛ fila sɔrɔ Ismaïl ni Ishaq olu fila bɛɛ kɛra kira ye Ibrahima balolen ɲɛna Luti ye Ibrahima kɔrɔkɛ den de ye Ala y'o fana ci Ibrahima balolen ɲɛna a kun lamɔna Ibrahima ka so kɔnɔ Ibrahim Ishaq Lutu ani Ismaïl o mɔgɔ naani du kelen kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ waati kelen u mɔgɔ naani bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na Ala y'u bɛɛ ci u ka ci la o Isihaka denkɛ de kɛra Yakuba ye o fana kɛra kira ye olu fila ye ɲɔgɔn ye Yakuba ye Isufu bange Isufu kɔrɔbara Yakuba ɲɛna Yakuba ni Isufu fana ye ɲɔgɔn ye a den don kiraw bi kɛ ɲɔgɔn fɛ walima dɔ bi taa hali a ti mɛn dɔ wɛrɛ bi bɔ tuguni kabila wɛrɛ la fereke dontɔ nin ka ko in na dibi donnen a la ka yɛlɛ minɛ a la kira ni nabi ɲumanw ka baara bɛ tan de kira kɛra Muhamadu kɛra kira laban ye ale kɔfɛ a fɔra ko khatamul anbiya khataman nabiyina ko nabi ɲuman tɛ n'a kɔfɛ dilancogo si tɛ nin na kira ye a laban de a laban nema ye nabi ɲuman ye koyi nka Muhamadu kɛra laban de Ala fɛ nka a ma kɛ Ala ka nɛɛma laban ye sabu ale ta in de tora senna sa ale ta in de tora senna n'a fɔra ko i si tɛ tile fila bɔ k'i si bɛ da tile kelen ma mais n'o tile kelen ye san 40 bɔ yɔrɔ i dɔ kɛra dɛ tile kelen dɔw ka ca dɛ lahara ye tile kelen pe de lahara a kiti bɛɛ bɛ tigɛ tile kelen journée kelen de kɔnɔ mais a journée kelen de bɛ bɛn diɲɛnatigɛ san 50,000 ma ale tile kelen min bɛ diɲɛ san 50,000 ma tile fila tɛ lahara a dugusajɛ dɔrɔn o b'a sɔrɔ bɛɛ taara i ta fan na baaraw dabɛra mais o tile kelen min bɛn diɲɛnatigɛ san jate san 50,000 de ma o la Ala kira ka kiraya kuntala o de bɛ to senna de sabu dɛmɛbagaw ni kalifaw ni ɲɛnabɔbagaw de bɛ n'ale a jɔrɔlen a hamina o la a ko a ka ko bɛ kɛ cogo di
ala ni ne sara ne ka manto kira fatulen sancɛ san 1000 ani san 400 ani san 30 kira fatulen ni sancɛ san 1000 400 ani san 30 ala kira fatulen ni sancɛ kasɔrɔ kira dɔw tununi san 20 dɔrɔn fereke bi don ko la ɲagamin bɛ don ko la mɔgɔw bɛ tugu ko wɛrɛ kɔ ka sira yɛrɛ bila san 1000 ni 400 kɔ wa halisa diɲɛ tɔ bɛɛ mɔgɔ si tɛ diɲɛ dan dɔn a tɔ ye hakɛ min mɔgɔ t'o dɔn o bɛ ala de bolo nka ala bolo a ka surun tarawnahu ba'idan wa narahu qariban nka hadamaden jate la mɔgɔ t'a dɔn a tɔ ye hakɛ min ye a tɔ kɔni bɛ dɔɔnin bɔ o nka ala bolo tile kelen o sabu a bɛ na se mantow mina bila kunnangoloya la ten wa mɔgɔ t'u kunna wa ala ko ala kira ma ko ayi ko a tɛna kɛ ten ayi a mana fereke cogo to n ti kira wɛrɛ ci mais n bɛ bali ci innama anta munzirun wa likulli qawmin hadin ni ala kumakan kuranɛ kɔnɔ a ko ala kira ma i ye ne ala ka ciden de jasirimadala a fɔ nin ma ko munzir innama anta munzir kira min cira ka na jasirimada kɛ jɔnw ye k'a fɔ heyi n'a ma tugu ala kɔ n'a tugura an ni dingɛw kɔ ka tugu an sagow kɔ ka tiɲɛniw de kɛ o tuma na nin bɛ tiɲɛnikɛla ye diɲɛ na yan siga si t'a la a b'a ye wa a bɛ taa tɔ ye lahara o bɛ bɛn nin ma a fɔ nin ma ko munzir a ko e y'o de n y'i ci o de kosɔn nka manto bɛna kɛ cogo di wali kulli qawmin e kɔfɛ manto o manto i kɔfɛ i ka jamakulu communauté fɛn o fɛn bɛ na silamɛya kɔnɔna na hadi n bɛ cɛ kelen d'u ma kandabaga n bɛ guide kelen di olu ma hadi ni guide de ala y'o fɔ o fɔcogo nin na nka a bɛ bɔ cogo di ayi siga si t'a la ala y'a kɛ cogo ni min na coyi dɛ n bɛ k'o de fɔra o tɛ tafsiri la o de ye ko kandabaga in bɛɛ bɔra kira ka du kɔnɔ a kɛra ten de o ma fɔ ala fɛ mais ala y'o de kɛ cɛ o cɛ nana jɔ kira kɔfɛ ka nin di ne ni bi sa de a bɛ kɛ kira ta ye a bɛ to ala ta la a bɛɛ kɛra kira somɔgɔw ye o ye diyagoya de o ka kɛ mɔgɔ donna fɛn o fɛn na i donna nata min na n'i y'o sɔrɔ don min na i bɛ bɔ mɔgɔ donna fɛn o fɛn la nata min kan n'i y'a dɔn k'o tɛ sɔrɔ fiyewu fiyewu i bɛ mun ɲini a la i bɛ bɔ tuguni awa bosow bɛ yan nana tila ka u ka jɛgɛ sɔngɔ d'u ma ko sennojila mana kɛ mɔgɔ min kɛ boso ye ko n'i y'i sen bɔ k'i tɛna k'i yɛrɛ ye o tɛ sisan ni mɔgɔ donna fɛn o fɛn na k'a fɔ ko n ye nin ko in de kɛ o de kama nin tɔgɔ in wulila n na o tuma n'i bɔra o ko in na dɔrɔn i bɛ segin tɔgɔ kɔrɔ ma o la kira somɔgɔw ma don diinɛ nin na k'a fɔ k'u donnen de ko kira somɔgɔya wolola olu yɛrɛ de y'a ye olu yɛrɛ de don olu tɛ se k'a goloki tɛ tɔ bɛɛ ta ye fini de k'a don bɛɛ de bɛ ka diinɛ fini don k'a baara kɛ mais olu farikolo de ye diinɛ ye u tɛ se k'u yɛrɛ bɔ a la o de kama ala y'a kɛ ten sinon n'a gɛlɛyara fini mana gɛlɛya dugumɛnɛ y'i kin funteni mana bonya i b'i ka kanafini bɔ dugumɛnɛ mana i kin n'a a yɔrɔ ma dɔn a laban i bɛ fini fara k'a bila ni tasuma y'i kanafini minɛ t'i kanafini fara k'a fili nka ni tasuma ye farikolo minɛ t'i golo fara dɛ dugumɛnɛ mana k'i t'i golo fara dɛ ale t'i ko a t'i yɛlɛma i tɛ se k'a bɔ i la fana i b'i ka fini falen i donna ni fini min mais i golo o y'i da k'a ye olu ta y'u golo de ye tɔw ta ye k'a fini don k'a baara kɛ o de kama ala y'a kɛ ten ala kira kɔfɛ imamu ali a nana jɔ kira y'a bila yɔrɔ min na coyi wa kira y'a laɲini cogo min na ko f'a ka kɛ ten o ko k'a tɛ to i ta la koyi o ma to a yɛrɛ ma a tora janfa la ale bin a den nana jɔ imamu hussein ko kira y'a bila yɔrɔ min na f'a ka kɛ ten a y'o de fɔ don min na a bɛ bɔ ka taa karibala a ko ne ma bɔ tɔɲɔni kama ma bɔ fanga ɲini kama ne ma bɔ dansago kama ne bɔra de mun kosɔn tiɲɛ ka labaara tiɲɛ ka dɔn ne bɔ kun ye nin de a y'o de fɔ a ka kutuba la tasuwa don kɛlɛ kɔnɔna na ko Hussein ma k'i yɛrɛ di
kani yɛrɛ di halaki ma sɔn Yazidu ye i ka kisi i ka denw ka kisi sabu Huseni n'a ka kɛlɛkɛdenw Karabala don mɔgɔ 83 mɔgɔ 83 o 83 in na a bɛɛ kun tɛ so yɛrɛ kan o 83 in na kasike kun t'a bɛɛ kun na o 83 in na gafa kun t'a bɛɛ la o 83 in na n'o ye nɛgɛ gilɛne bali min kun bɛ bido olu ta fana nɛgɛlama tun bɛ yen nɔ kalakisɛw kunbɛli kama o kun tɛ a bɛɛ la mais u kɔgɔ dalen bɛ jɔn na mɔgɔ 30,000 Ibnu Saad ka kɛlɛden kun ye 30,000 30,000 guerriers a bɛɛ labɛnnen don ni min tɛ so o bɛ ɲɔgɔn mɛ ka senna mɔgɔ kun t'a la fiyewu olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ bataillon na Kalabɛn na cɛw ye ko kɛ a don dɛ Farisu Suja u k'a ma ko Abbas Bun Ali ni kɛlɛ ma kɛ cɛw ti dɔn mɔgɔw bɛ Ali ka farinya fɔ mɔgɔw bɛ Huseni ka farinya fɔ mais Huseni dɔgɔnin dɔ de tun ye ale ye ko Abbas u k'a ma ko Farisu Suja Ali t'a sɔrɔ a sɔnni na kɛlɛ la a sɔnni Ali kun t'o sɔrɔ a sɔnni na kɛlɛ la Karbala don cɛw y'o seereya o don Farisu Suja ale de kun ye Seydina Huseni yɛrɛ a dɔgɔnin dɔ de kun don mais ale de kun ye Huseni ka garde rapproché Karbala don Huseni kun bɛ tanti min kɔrɔ ni de kun bɛ jɔ a da la a dɔgɔnin de don ale de fɔlɔ taara ji ni denmisɛnninw ye n'a taara ji solo kɔ la a natɔ u ye kɛlɛ daminɛ ko fo k'a bali ji la a n'u kɛra ɲɔgɔn na a ye cɛ min bɛ yen a bɛ cɛ 100 sanfɛ a kelen pe u y'a to kɛlɛ la ji b'a bolo a bɛ ka taa ji di ja dɔ y'i gulo yiri dɔ la de a bolila ka tɛmɛ yiri min kɛrɛfɛ a ye bamuru kɛ k'a gosi a kinibolo la tigɛko kelen kinibolo min binna dɔrɔn a ye numanbolo kɛ ka jiforoko minɛ jiforoko in gulonnen bolo a ye jiforoko minɛ a y'a don a numanbolo la cɛ y'o fana dasi a y'a bolo kunkurunin 2 kɛ ka jiforoko in minɛ u ye biɲɛ turu jiforoko la k'o turu a disi la a bɔra ka bin a bɔra ka bin ale de saya ɲɔgɔnna jigitigɛma kɛ Huseni na nin kɛlɛ in don depuis la Huseni y'a dɔn ko latigɛ in kɔni sabatira o fagalen kɔfɛ Huseni bɛ kɛlɛ kɔnɔna na denmisɛnninw de b'a nɔfɛ Huseni de y'u bɛɛ la kɔrɔbalen san 58 ale de ye Alakira mɔden kelen min tora dugukolo sanfɛ Fatumata den kelen min tora o de fɔ ko n'a sɔrɔ Fatumata den bɛ dugukolo sanfɛ min tɛ ale o don na o mɔgɔ si kun tɛ yen min mana ye o ye mɔdenw ye o y'ale yɛrɛ denw ye ani a dɔgɔninw minnu tɛ Fatumata den ye mais Aliyu denw de don o de fɔra kɛlɛdenw ɲɛna ko n'a sɔrɔ kira somɔgɔw bɛ dugukolo sanfɛ direct min bɛ ne sanfɛ k'a tɛ yen nɔ a tɛ yen o ko Huseni ma ko hey kuma caman dabila i yɛrɛ disa sɔn kuma kelen don sɔn n'i ye dɔrɔn a banna a ko ne ɲɔgɔnna k'an bolo de i ta azalili i n'a fɔ jɔn jasilen bɛ a yɛrɛ koron cogo min na a matigi ye ne Huseni ɲɔgɔnna kɛla wa hasha a ka sɔrɔ k'a disi da kɛlɛ la sa a ko iza kana dinu Muhammadin la yastakimu illa bi qatli fayasuyufu khuzini ni Muhammadu ka diinɛ tɛ se ka jɔ fo ni Huseni ka sa o kumana bamuru a y'a labɛn dɛ tamaw a y'a labɛn dɛ kalaw a y'a labɛn ne Huseni filɛ nin olu y'u ni de di a ka se ka kɛ tan falhamdulillah an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la aw minnu tun sɔgɔlen don an na wajulu kɛnɛ n'a ti fɔ aw kɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin tun y'an ye Mali Bamakɔ communicati kɔnɔna na Lafiyabugu communicati jamiyatu ansarden tɔndenw u bɛ laadala kɛnɛ min sigi ko sherifiw ka kɛnɛ nin tun ye a tako 4nan ye an b'a deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'an don Alakira joli hɔrɔma la k'an nafa n'o kanu ye diɲɛ na k'an nafa n'o kanu ye lahara an b'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka ɲamadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Londi sega tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la londi sega tiebe tenya wele la fala ka chideme tenya wele la londi sega tiebe tenya wele la fala ka chideme
te ya